Anga foli b'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ya o bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan bi jumadonya in na kalo tile 18 sanba 2023 la. An ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan. Bi juma na sɔgɔmada kɛnɛ in na a jirala k'a fɔ ko gɛlɛn cira Tumutu gardi kan awa mankan kɛra mankanba ye a kɛra jatigɛba ye dugulamɔgɔw bolola la. An bɛna an ka laselikɛla min bɛ Tumutu an bɛna ale ka laseliw lamɛn a kan. Farafina tungaden minnu bɛ sigi la Ameriki jamana kan yan nɔ olu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan bi sɔgɔmada in na juma in na ka u kunda Faransi lasigidenso kan Washington DC l'Amérique faaba kɔnɔna la ka n'u ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni Niger ani CEDEAO cɛla gɛlɛyaw ye. Hawa Tabure ale y'an balimamuso ye ale ye taamaden dɔ ye ka bɔ New York kaw fɛ yen nɔ a b'an bolo nɛgɛ kan an bɛna ɲininkali tɛnkun sɛmɛ a la. Ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka bi kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali ani duniya kɔnɔna na ka tɛntɛn aw ye sisan an ka jɛmukan kɔnɔna la. An ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ. An ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen tuguni k'a fɔ y'aw bisimila Malikura kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kajatu Tarawele de kumakan na ka tɛmɛ n'an ka jɛmukanw ye a yirala k'a fɔ ko bi sɔgɔmada kɛnɛ in na nɛgɛ ɲɛ 9 waati la Tumutukaw fɛ yen nɔ gɛlɛn dɔ cira gardiw ka dagayɔrɔ kan Tumutu dugu kɔnɔna la yen nɔ a mankan bonya kojugu kɛra jatigɛba ye sigidalamɔgɔw bolola la Halidu Seni Alaji n'ale ye VOA Bambara ka lasigiden ye ka bɔ Tumutu ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Tombouctou ka wulila bi sɔgɔmada in na ni jatigɛ ka sabu kɛ sanfɛ mugujugu pɛrɛntan dɔ yɛra sankɔlɔ la ka sɔrɔ ka pɛrɛn Tombouctou kande gardi la. Tombouctou gardiw ka kan ani sɔrdasiw ta bɛɛ dulonnen dɔ ɲɔgɔn na wa u ma jan Tombouctou misiriba la min bɛ wele Jingareyber. Mugujugu pɛrɛntan siranya bɛ maa caman na. Jatigɛ wale y'a to mɔgɔw y'u yɛrɛ ɲini yaasa mugujugu pɛrɛntan wɛrɛ tɛna fili dugu kan. Dɔgɔkun kelen MINUSMA dagayɔrɔ bilalen kɔ Gundam ani Ber nin waleyaw bɛ maaw bila k'u yɛrɛ ɲininka ko caman na. Sira dɔw kan i n'a fɔ banbaramaw de kulu marifatigi dɔw bɛ ka taamakɛlaw bali u ka o siraw ta. Kabini sibiri tɛmɛnen mobili si ma Tombouctou ni banbaramaw de sira ta. Taamaden caman bɛ ka makɔnɔni kɛ Tombouctou ani Sévaré. Kuluba min bɛ mobiliw latɛmɛ baagi sanfɛ a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ sisan a jɔra ka sabu kɛ binganiwale dɔ taara ka sɛgɛrɛ. O binganiwale la Mali sɔrdasiw kelen bɔnɛna a nin la. O kuluba de bɛ taa ni ka segin nɔgɔya Tombouctou ni Mopti ni ɲɔgɔn cɛ banbaramaw de sira kan. Mara ɲɛmaw kɔni ye laseli caman kɛ walasa ka maaw hakili sigi. Ni Aluseyini Alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. Nin tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna taa Niger jamana kan a jirala k'a fɔ Niger jamana kuntigi kɔrɔ Mahamadu Yusufu ale y'a kanabɔ Niger gɛlɛyaw kan hakilina jiginna ale de tun kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye fanga dafirilen waati min na ka taa kumaɲɔgɔnya kɛnɛ sigi Mohamed Bazoum n'o ye jamanatigi minɛnen ani fanga dafirikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛla la. Ayiwa Mahamudu Kaba Jakite n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Ɲame Niger faaba kɔnɔna na a bɛ kunnafoniw di anw ma a koɲɛw kan an ka kumakanw lamɛn. Jamana kɔnɔ wa hali kɔ kan maa caman tun bɛ ka fɔlɔ ka siga Isufu Mahamadu la ni fanga dafiriko la sabula tiɲɛ don Mohamed Bazoum ye a jɛɲɔgɔn ye nka General Chani fana ye Isufu danamaba ye ale de ye nin sɔrdasi cɛ in sigi fangabolo kɔlɔsili ɲɛmaaya la a ka san 10 bɛɛ kɔnɔ wa a tagatɔ a y'a kalifa Mohamed Bazoum na o kama maaw ko cogo di Isufu na dɛsɛ General Chani na ka da u kan kabini fanga dafiri kɛra maaba caman ye u hakilinanta fɔ dɔw sɔnna dɔw ma sɔn nka wagati si Mahamadu Isufu ma a kɔn k'o ta ka bɔ ye politikitɔn PNDS ɲɛma caman minɛna CNSP fɛ nka Isufu lafiyalen bɛ a ka sow kɔnɔ a ma jɔrɔ kuma si o bɛɛ de kama maaw ko k'a sen bɛ sɔn ka kɛ ni fanga dafiri la nka kunungo kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ jamana ɲɛma kɔrɔ kumana a ko maaw ka nin fɔta ninnu bɛɛ ye jugu kan ko ale ni Mohamed Bazoum bɛ ɲɔgɔn kalama wa don o don k'u bɛ kuma min ye fanga dafiriko ye a ko ale ma sɔn bi a ma sɔn sini wa ko a ye a kɔn k'a bɛ CEDEAO kɔ walasa u ka bɛnkan sɔrɔ ni CNSP ye min ye kɛlɛko ye ka na Niger
ko ale na sɔn o ma ni dɛsɛ kɛra kumaw bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ. An b'a dɔn fana k'a fɔ ko cɛ in denkɛ Aba ni ale tun ye tajiko minisiri kɔrɔ ye fana minɛlen bɛ nin wagati na sɔrɔdasiw fɛ. Hali ni a da ma se o yɔrɔ ma, a ko a b'a wajibiya sɔrɔdasiw kan u ka Mohamed Bazoum labila ni ka a sigi a nɔ la faamaya bulon kɔnɔ. Marabagakuraw olu ma jaabili di nin ko in na fɔlɔ. Kunun sufɛ u tagara maaba dɔw ka sokɔnɔlaw woloma. O maa ninnu bɛɛ ye Mohamed Bazoum jɛɲɔgɔnkɔrɔw ye. Minisiri ɲɛmakɔrɔ Uhumudu Mahamadu, PNDS politikitɔn ɲɛma ni ale minɛlen don nin wagati in na Fumakoyi Gado, Kala Mutari ani Kala Hankuraw ni olu ye députéw ye, ani Bazoum ka chef de cabinet ni a ka lakanala kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ wele garde du corps principal. Ninnu bɛɛ ka sow yugubara kunu sufɛ sɔrɔdasiw fɛ. U ye wariw, telefɔniw ani masirimafɛnw dɔw ta ka taga n'u ye. PNDS politikitɔn ye laseli kɛ tilegan in na ko CNSP ye suɲɛni baara de kɛ nin ye. Sabula ko sɛbɛn fosi ma taga u bolo min b'a yira k'u bɛ se ka don maa ninnu ka sow kɔnɔ. Fan dɔ wɛrɛ fɛ, minisiri ɲamakura Lamine Zeni ye baara daminɛ sɔrɔko minisiriso la kunu. Sabula minisiri ɲamaya kɔfɛ ale de jɔlen bɛ tuguni ni finansi minisiriso ye. An ka a ka kumakan fɔlɔw lamɛn. Jamana ɲɛmaa ye sira fila de yira an na. Fɔlɔ, nin wagati gɛlɛman in kɔnɔna na cogoya jumɛn an na se ka wariw koronkoron ka bɛn ni an ka musakaw ye. O ye fɔlɔ ye. Filanan, musaka minnu kan ka kɛ olu na kɛ cogoya kelen jumɛn na. Sabula musakaw bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. O tuma na jumɛn de fɔlɔw ka gɛlɛn ni tɔw bɛ se ka bila olu kɔfɛ dɔɔni dɔɔni. Laɲini in bɛɛ lajɛlen ye min ye, an ka se ka an ka musakaw kɛ dɔɔni dɔɔni ka bɛn ni an bɛna wari minnu sɔrɔ ni jamana yɛrɛ ka sɔrɔw ye. N dalen b'a la an bɛɛ kelen kelenna bɛ o laɲini ninnu dɔn. Mahamani Lamine Zeni ko a jigi bɛ jamanadenw bɛɛ kan walasa ka se ka Niger bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ. Mahamoud Kabajakite pour VOA Bambara, Niamey, Niger. Nin waati ninnu na CEDEAO ka tɔn jamanakulu sɔrɔdasi ɲɛmaw bɛ tɔn sigi la Ghana ka se ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ko u bɛ taa ka fanga bɔ fanga dafirikɛlaw bolo k'a lasegin jamanatigi min minɛnen don Mohamed Bazoum ma. U bɛ sen na waati min na farafinna tungaladen minnu sigilen bɛ l'Amérique jamana kɔnɔna la yan nɔ olu ye kanbɛn da ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn wele ka na bi jumadonya in na Amérique faaba kɔnɔna na ka taama ka taa faransikaw ka lasigidenso kan ayiwa ka taa u ka nisɔngoya jira. A hukumu kɔnɔna la an ye wele bila a taamadenw ma ani an balimamuso Hawa Tabure bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa a b'an bolo nɛgɛ kan yan nɔ an bɛna ɲininkali tɛnkunin k'a la a bɛ kɛnɛ kan ye. Hawa Tabure ni tulo bɛ na i bisimila Malikura kɛnɛ kan. Bonsoir. Awa an ye wele bila i ma ka na an bɛna ɲininkali k'i la e bɔra New York ka na i bɛ taamadenw fɛ. Awa aw ka taama nin mun de kama aw taamara ka taa Faransi lasigidenso kan k'aw kunda u kan mun na Faransi lasigidenso? An taamara bi ka na Faransi lasigidenso la parce que Faransi de bɛ CEDEAO lasiw ka bila Afiriki jamana tɔw la. Donc an nana ka na CEDEAO ka injustice ka n'o de décrier. A filanan ye min ye an nana ka na Niger supporter ka na an ka dɛmɛ yira Niger n'a jamanadenw na. Donc ka General Chani supporter an na kun y'o de ye bi. An bɔra New York ni États-Unis fan bɛɛ ka na. Ayiwa aw bɔra États-Unis fan bɛɛ de ka ɲɔgɔn sɔrɔ Washington DC yan nɔ ka na fara Nigerkaw kan k'aw ka dɛmɛ lase u ma. Awa e ye muso ye mun bɛ nin sorunadonni kuma ninnu ni a laseliw ni fɛn caman kɛ. Awa e bɛ se ka welekan jumɛn de bɛ e bolo sisan ka lase CEDEAO tɔnjɛkulu sɔrɔdasi ɲɛma ninnu ma u ka nin tɔnsigi nin koɲa nin na e bɛ se ka kumakan jumɛn fɔ u ɲɛna? An b'a ɲini CEDEAO jamana fɛ u ka jamanadenw lamɛn an tɛ guerre fɛ an t'a fɛ guerre ka kɛ u ka sanction illégal ninnu ta ka bɔ Niger kan et puis guerre kana kɛ quoi an tɛ guerre fɛ Afrique bilen quoi après Libye ta kɔfɛ donc u ka sanction ye sanction illégal de ye donc a sanction ninnu a kun man ka ta quoi donc u ka jamanadenw lamɛn u ka Faransi lamɛnni dabila. Ayiwa e yɛrɛ bolo sisan taabolo jumɛnw de bɛ se ka sigi sen kan Hawa yaasa ka se ka Niger bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na o ye kelen ye. Filanan fana mun bɛ se ka kɛ sisan yaasa fanga dafiriko ninnu a bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na farafinna gun kan? Niger taabolo min bɛ kɛ ka Niger dɛmɛ jamana tɔw minnu ko k'u bɛ Niger supporter an b'a fɔ General Chani ye a kana segin a kɔ et puis an b'a supporter 100%. A filanan ye min ye janni k'a fɔ k'i bɛ
coup d'état ko jateminɛ k'a fɔ ka fanga d'Afrique ko jateminɛ fanga d'Afrique bɛ kɛ mun de kama parce que jamanadenw de sɛgɛnnen don u sago tɛ kɛ la donc o de bɛ militaires bila u ka fɛn kɛ président t'u ka mandat respecté donc o n'a ɲɔgɔnnaw de don il faut que ne jamanadenw ni jamanatigiw n'aw bɛnna min kan aw k'a bɔ a sira fɛ Abidjan n'a ɲɔgɔnna lajɛ Alassane y'a fɔ k'a tɛ a présenté a y'a présenté et puis o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ yen Sénégal lajɛ bi o problème o bɛ jamanadenw an exploité ka an ka fɛnw minɛ ka taa di Faransi ma alors que anw de kun kan ka nafa sɔrɔ kosɛbɛ. Ayiwa an ka foli b'i ye Hawa awa k'a fɔ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye nin tun ye Hawa Tabure de mankan ye ale ye taamaden ye minnu farafina tungaladen minnu farala Niger jamanadenw kan Ameriki jamana kɔnɔ yan nɔ ka taama k'u kunda ka taa Faransi lasigidenso kan bi juma in sɔgɔmada la ka t'u ka nisɔngoya jira Faransi lasigidenso ka da la an ka foli bɛ a ye. Ayiwa ka taa ni duniya gun kan kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ awa ko Maroc ka lakanakɛlaw minnu bɛ ji kan n'u bɛ ji kan baaraw kɛ k'olu ye mɔgɔ Senegali tungalataden mɔgɔ 75 ɲɔgɔnna olu lakana ka bɔ u ka Dakla n'o ye Sahara Occidental o yɔrɔ ye ayiwa bi sɔgɔmada in na ni kunnafoni ninnu dira Maroc ka lakanakɛla sɔrdasiw fɛ awa u y'a yira k'a fɔ ko u kun bɛ bato fitinin min kɔnɔna na awa ko a kun bɛ ji kan kabini utukalo tile 12 wagati la a yera u bɔra Senegali fanfɛ bolo fɛ ka jigin ka taa Île Canaries fanfɛ bolo fɛ Espagne u ye ni sɔrasi ninnu ka ni kunnafoni ni u ye nin préciser bi u ka Maroc ka kunnafoniso agence de presse marocaine MAP ye. Les yeux surpris, eux ils avaient les terres et nous la Bible, disait Jomo Kenyatta. Ben on the track. Silameluko, Allahu Akbar, Allah ese. Kerechenuko, Masaba matika duaonye. Mori basimo, Mangala ala basagula. Nikoko kera, Kale nodo la mère de Dieu. Silameluko, Allahu Akbar, Allah ese. Kerechenuko, Masaba matika duaonye. Mori basimo, Mangala ala basagula. Nikoko kera, Kale nodo la mère de Dieu. Allahu Jabaru, Allah subhanahu wa ta'ala ko kaleka deli aramane arahim kanga lenyini delili ko ala yan jigingo ala ba sagola ayam bolo jigi ala ku yere deme ale fene bi deme ale ga deme beteme yere deme ko fe angonte baraka ga sigi ka ala fle wali ma mori gene suma ge ba beke solliciter concert de Dieu pour avoir la main de Dieu le parasite paraissait pas ça que son Dieu suffira pour la main de Dieu wa tu le gagne VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa ka fɔ an lamɛnbagaw ye u bɛ ka halisa Malikura jɛmukan ni lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA Soba la ni an donni an ka kunnafoni tako 2nan kɔnɔna la ayiwa ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka don nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛturukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na an bɛ sɔrɔ Wagadugukaw fɛ fiɲɛturukala 102 Ntomi ani 4 kan Abiyankaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛturukala 99 kan Radio Parisien Tuniya mara la an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 90 Ntomi ani 8 kan Gawukaw fɛ an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 6 Ntomi ani 1 kan Tumutu a b'an sɔrɔ fiɲɛturukala 90 Ntomi ani 7 kan ayiwa ni minnu fana bɛ fɛ ka don an ka jɛmukan in na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ an ka bɔlɔlɔsiraba n'o ye www.voabamara.com walima an bɛ sɔrɔ la directement na nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka pagew kan Facebook Instagram ani YouTube kan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye ayiwa Senegali jamana kan Kédougou mara la a yirala k'a fɔ ko Kédougou mara la ka taa Mali u ni Mali dancɛ la bana dɔ bangera o yɔrɔ la yen nɔ ni utukalo in na bana min n'u b'a wele ko chikungunya awa k'a bɛ mɔgɔ hakɛ damadɔw la nin waati in na awa ko a mɔgɔ hakɛ a bɛ ɲini ka na mɔgɔ 45 ɲɔgɔnna de bɔ a yer'olu de la awa ko nka ko bana nin a ma mɔgɔ fatu fɔlɔ awa an ka lasigiden n'o ye Nama Jara ye ka bɔ Senegal ale bɛ kuma bana nin kan an ka kumakanw lamɛn.
nin bana nin da siɲɛ fɔlɔ ye Senegali jamana na san 2009 ani san 2015 chikungunya bana in tun bɛ Senegali. nin se in na a yera mɔgɔ fɔlɔ min na o kɛra Dalaba dugu kɛnɛyaso de la o tukalo tile 3 yanni Kédougou dugu cɛ kilomɛtiri 86 ɲɔgɔn dɔ. bana in bɛ sɔrɔ soso kinin de la wa nin samiya waati na soso ka ca bana yɛlɛma ka teli. o kama mɔgɔ minɛtaw sera 45 ni ko la Senegali kɛnɛyaso minisiri ye min fɔ kunu alamisa. a jirala ko bana in mɔgɔ faga man teli komi bana tɔw nga a ka jugu mɔgɔkɔrɔbaw ma. o kama Senegali cakɛda min bɛ yan banaw kunbɛli kama n'a bɛ wele direction de la prévention a ɲɛma Mamadou Ndiaye k'u ni fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na u ni baarakɛɲɔgɔnw i n'a fɔ diɲɛ kɛnɛya tɔnba OMS ani cakɛda min fana bɛ yen banaw kɛlɛli kama n'a tɔgɔ Institut Pasteur walasa chikungunya bana in kana cari a ka kɛlɛ ka latunu. an bɛ waati min bana in sera maraw dɔw la ka ban i n'a fɔ Dakar, Fatick. wala Mamadou Ndiaye ye mɔgɔw wele u ka saniya sabati u ka sow kɔnɔ ani sigidaw la. a y'a fɔ ka gɛlɛya Senegali jamanadenw ye u ka si sanke sulen kɔnɔ walasa u ka latanga bana in na nin samiya waati na n'a bɛ se ka kɛ sababu ye chikungunya bana in tɛ cari. Mamadou Ndiaye y'a jira fana ko nin bana in bɛ mɔgɔ min na a bɛ tamasira minnu jira a bɛ kɛ komi de kolodimi de b'i la i fari bɛ kalaya. a ko ni mɔgɔ min ye o dɔn i yɛrɛ la i ka se kɛnɛyaso la teliya la. a ko fura jɔnjɔn ma sɔrɔ a la fɔlɔ nka fɛɛrɛw dɔ sigira sen kan walasa bana in barika ka dɔgɔya mɔgɔw fari la n'a bɛ kɛ sababu ye a bɛ kɛnɛya. chikungunya ye bana min ye a bangena farafinna jamana fɔlɔ min na o de ye Tanzanie ye san 1952 1952. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. an balimaw ani yantuma farafina tile biyan fɔrɔsi ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Akra bi alamisa ani sini fana jumadon na. CEDEAO b'a ɲini Niger jamana ka binganikɛlaw fɛ u ka jamanatigi Mohamed Bazoum bila ka sigi a cogokoro la. aw hakilila la yala cidenya juru fɛrɛw laban bɛ sɔrɔsi doni balan wa farafina tile biyan fanjakulu fɛ wa? aw hakilina ye mun ye ni sɔrɔsi doni min bɛ se ka kɛ Sahel jamana na o nɔfɛ kow kan? jatigɛ wɛlɛ kɛlɛli sini bɛna kɛ mun ye o maraw kɔnɔ? ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka sibirindo août kalo tile 19 baro la a y'aw tulo sɔgɔ VOA Africa an b'a fɔ jɛmukan kan. ayiwa n kana fɔ kɔ dɛ. Refresher programme o ye farafina gun kan catholique chrétien ka kunnafoni sɛnsɛla sifinw olu ka ɲɔgɔn najɛrɛ kɛnɛba ye a ta ko segina o bɛ senna an bɛ don min na i ko bi bɛnɛnkaw fɛ yen nɔ. ayiwa an ka VOA Bambara ka laselikɛla Deni Albert Kalambiri ale ka laseliw lamɛn a kan. Farafina woroduguyanfan chrétien catholique kunnafonidilaw ka jɛkuluba min bɛ wele ko Union catholique africaine de la presse san o san olu bɛ fara ɲɔgɔn kan jamana dɔ la ka kuma waati kow kan. ɲinɛ kabi utukalo tile 9 u bɛ lajɛla benenkaw fɛ. lajɛ in kuncɛra utukalo tile 16 Kotonu Benin faaba kɔnɔ. ɲinɛta kun bɛ hukumu min kɔnɔ o de ye diinɛw cɛ kumaɲɔgɔnya ani bɛn yakubayali. kunnafonidilaw ni kumakɛlaw jɔyɔrɔ ye mun ye o ko la? Monseigneur Bernard de Clairvaux Toha Wontansien ale ye Benin évêque dɔ ye min bɛ warawalali kɛ babu sen kan. diinɛw cɛ kumaɲɔgɔnya ye wale ye min bɛ kumaɲɔgɔnya sigi diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka faamuya jɔnjɔn di diinɛ bɛɛ ma sigida kɔnɔ. fɛɛrɛ sabatilen don min bɛ sinsin ani ka basigi nati farafina i janko farafina woroduguyanfan fɛ. diinɛ cɛ kumaɲɔgɔnya ani cɛbɛn olu ye babu ye minnu nafa ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔ min kɔnɔ ni diinɛw caman nun donnen don kosɛbɛ. sujet d'une importance cruciale dans une région où la diversité religieuse est profondément enracinée. Victoria Lugue ale ye Ghana jamanaden min fana tun bɛ lajɛ in kɛnɛ kan a fana b'a hakili di babu sen kan. ne hakili la kunnafonidila danayatigiw fara ɲɔgɔn kan ka hakili falen falen kɛ o ye hakilina ɲuman ye sigikafɔ badabada bɛ se ka to o ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. ni diinɛw yɛrɛ dama farala ɲɔgɔn kan o ye sira lakika ye yalasa bɛn kelenya damu o bɛ se ka to an ɲɔgɔn cɛ cogoya min na an ka sigidaw la.
jamana ɲɛmaw fana jɔyɔrɔba bɛ diinɛw cɛ kuma ɲɔgɔnya la. Bienvenue Dambele, ale ye Burkina Faso ka ye min fana tun bɛ kɛnɛ in kan. Kunnafonidibagaw minnu bɛɛ bɔra Burkina Faso, ka bɔ Mali la, ka bɔ Togo, ka bɔ Nigeria, ka bɔ Ghana, ka bɔ Guinée, o bɛɛ nana se yan ka sigi an ka se ka fɔ ka di ɲɔgɔn ma. An ka jamanatigiw u kan ka se ka filɛ diinɛ ɲɛfɛmɔgɔw bɛ se ka sigi cogo min na ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka taa silamɛw kan, ka taa chrétienw kan, ka taa protestantw kan. Diinɛ min ye landa kow la, sigi ka fɔ ka se ka sɔrɔ a la. An bɛɛ kan ka se ka sigi ka fɔ ka se ka hɛrɛ sigi an ka sous-région na min ye West Afrique ye. Reine Azifan, ale ye Benenka ye min yɛrɛ kun ye nin lajɛ koɲɛnabɔla ɲɛma ye. A bɛ kuma kunnafonidilaw jɔyɔrɔ kan. Professionnel des médias. An kunnafonidila jolenw a dɔnnen nɔ k'a fɔ ko anw ka baara ye ka église bilasira. An ka baara in ye i n'a fɔ muru da fila, a bɛ se ka ɲani kɛ i n'a fɔ a bɛ se ka tiɲɛni kɛ cogoya min na. An ka baarakɛtaw kɔnɔna la, an jɔyɔrɔ dɔ ye ka ɲani kɛ ka sanga ni an ka danaya ye, bɛn, muɲu ani hakili ɲuman kɔnɔna la. À la cohabitation pacifique et au vivre ensemble. Ni lajɛ min ni a tɔgɔ dalen no ko Refresher programme, a tago 9 bololalen no la Guinée Conakrykaw fɛ san 2024 u tɛ kalo la. Kabi Cotonou, Jenny Albert, VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Segu. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na. O bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati. Ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan. VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baara ɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na, Farafina, ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa bi ye juma ye an ka Malikura musow ka kɛnɛ o bɛna sigi sisan bi an ye Virginie Dambele de bisimila. Virginie ye Mali musomisɛnnin ye, a bɛ dɔnkilida de kɛ, an ka lamɛn. lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen a y'aw bisimila Malikura musow ka kɛnɛ kan bi jumadonya in na. Awa bi an ka kɛnɛ nin kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ ka Virginie Dambele de bisimila. Virginie ye Mali musomisɛnnin ye, artiste don. Awa a bɛ dɔnkili da bɔbɔkan na, bɔbɔden don. Virginie i bisimila Malikura musow ka kɛnɛ kan. N ka foli bɛ an bɛɛ lajɛlen, an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen, n ka foli bɛ aw ye. Radio La Voix de l'Amérique lamɛnbagaw n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen, Malikura lamɛnbagaw aw ni ce. Ayiwa Virginie, an y'i sɔrɔ an ka kɛnɛ nin kan, a diyara an ye. An ye album dɔ bɔ, a bɔra ɲa san damadɔ ye. An ye jateminɛ yɛrɛ k'a fɔ i ka fɛn wɛrɛ la, i sera ka album kelen min bɔ o de don. Nka kɔnɔna na dɔnkili dɔw b'a la, u bɛ dalen musow la. Musow i bɛ tasibila kɛ togodala musow ye. E y'i ka dɔnkili da ka ɲɛsin togodala musow ma mun de kama? Munna i ye dɔnkili da togodala musow la? Kajatu, ne yɛrɛ lamɔna togoda kɔnɔna na, ka bɔ la ka na duguba kɔnɔna na. Donc togodala musow olu ka tile baara ka taa sɔgɔma fo su, ne yɛrɛ a kɛra n yɛrɛ ɲɛna. Nga bamanankan ma nɔgɔ. I wolola kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ k'o de fɔ. Ka mɔ a kɔnɔ. Ne ye dɔnkili min da, dɔnkili in titre ye Domitila ye, c'est-à-dire dɔnkili in bɛ togodala musow ka sɔgɔma baara, u bɛ baara min kɛ sɔgɔma fo su. U bɛ fɛn fɛn k'a kɔnɔ n'o ye ka taga si tɔmɔ na, n'o ye ka taga lɔgɔ kari la, n'o ye ka tila ka na olu siw dilan k'a kɛ situlu ye, ka taa feere, ka tila ka na don denmisɛnninw na, ka tila ka na don sokɔnɔna na, ne y'o de da dɔnkili in kɔnɔna na. C'est-à-dire dɔnkili in kɔnɔ ne y'a yira ko Mali musow bɛ baara kɛ. Les femmes du Mali sont des entrepreneurs. U bɛ baara kɛ. Baaraw kɛcogoya tɛ kelen ye, mais kabi lawale musow bɛ baara kɛ. Ani fɛnɛ dɔnkili in kɔnɔna na, n y'a ɲini musow fɛ u ka baarakɛ bolo, u ka taa fɛn wɛrɛw ɲini ka fara kan, i n'a fɔ ka kɛ docteurw ye, ka kɛ ingénieurs ye, n y'o bɛɛ da kɔnɔ, mais n b'a dɔn ko Mali musow bi na
ala ni Mali muso kɛra bibi na ingénieur u kɛra docteur u kɛra fɛn caman ye hali bi ne o de danga dongli kɔnɔna na pour que ka muso encourager. C'est que je suis fière de o jara aywa an ye jateminɛ kɛ an ye wele wagati min na an mi sɔrɔ i ko k'i bɛ faransi i bɛ mun de la faransi i bɛ mun de kɛla ye faransi ne bɛ sira buluwa kunu tilegan fɛ donc sini samedi bɛ concert d'été organisé len do Afrique Consulting mɔgɔw fɛ donc olu ye ne wele an ka n'u la ɲɛnajɛ donc ne bɛ yan o hokumu kɔnɔna de la. Aywa Virginie komi an ka masala ni kuntala man jan e bɛ fɛ ka wele kan kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn b'i bolo k'a lase Mali muso ani muso denmisɛnninw ma ni wagati kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka gɛlɛn dɔɔni jamanadenw ma hukumu kɔnɔna la quoi komi i ye artiste ye welekan jumɛn b'i bolo. Welekan bɛ ne bolo Mali musow u ka continuer ka baara kɛ u ka nɔgɔw u ka jardinw dilan hali bi u ka nakɔ sɛnɛ wala u ka nakɔ sɛnɛ u ka u cɛsiri i n'a fɔ u cɛsirilen don cogo min na ko dugu tɛ ja musow kɔ jamana tɛ ja musow kɔ ayiwa n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye n tɛ ba bɔ a wure na ma tun faama ɲu tɛmi wure na an bɛ ma dɔmɛ an bɛ Virginie Dambélé. Yoruba wansa hinima nyule minero nyu senama wansa hinima nyule minero nyu le hacho ne manyu bafinyu fabawe. An ka foli b'i ye i ni ce i ni baraji i k'an bɛn waati wɛrɛ. I ni ce Kajatu. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Ayiwa sisan an ka Siyaka Tarawele lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Banko kelen ani ɲɛwawa dɔrɔn do ni Liberiya Watanga FC bena Stade Malien de Bamako bisimila bari sabu sinikɛnɛ kari u tɛ kalo tile 20 san 2023 ɲɔgɔndan bɛ tan o don de sɛnɛ dɔrɔn ta ɲɔgɔndan do min bɛ don Coupe de la Confédération Coupe Kafu ko don o tour préliminaire ɲɛbila ɲɔgɔndanw ta ko fɔlɔ tagali hukumu kɔnɔ Seku Sek n'a bɛ wele Bako Stade Malien de Bamako degeli karamɔgɔ don a ka fɔ la a ɲɔgɔndan ma nɔgɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ stade dagayɔrɔ la Sotuba Bamako degelikɛyɔrɔ la. Ballontan gɛlɛman non parce que c'est plus sur le plan local. Compétition africaine de farafina c'est kasi dondon faralen ɲɔgɔn o ko ma nɔgɔn. Libéria hali n'a sɔrɔ gɛlɛya dɔɔni b'u kan san. Ça reste toujours un pays de football. Ballontan dugu don. Ballontana baw bɔra yen. Ballontanaw bɛ yen. Et la preuve même le président de la République ballontana kɔrɔ don. Ce qui veut dire que an k'an janto. An ka bila an kunna k'a fɔ ballontan de don. Mɔgɔw bɛ k'a fɔ Libéria stade bɛ qualifié. Il y a d'autres qui pensent déjà que le deuxième match après Watanga on va jouer juste une autre équipe mais kosɛbɛ k'a fɔ an bɛ se ka ninnu effectif bɛɛ fɔ et puis ninnu bɛ se k'an ta bɛɛ fɔ n'i ye jateminɛ kɛ k'olu ka salon lajɛ ka stade fɛnɛ ka salon lajɛ peut-être i b'a sɔrɔ o ka fisa ni stade parce que n'a bila u kunna k'a fɔ stade kɛra 9e salon o mɔgɔ kelenw de bɛna jouer peut-être c'est pas comme ça c'est pour que forcément parce que an baara min kɛ an dalen don a la an joueur minnu ta an dalen don la ne yɛrɛ nana stade la c'est pour que ka résultat dɔ kɛ ni Ala y'an dɛmɛ an bɛ se ka ko dɔ kɛ. Stade degeli karamɔgɔ da sera sɛnɛntɔlɔntanaw ma minnu ka sɛbɛnko ma se ka ɲɛnɛbɔ ka kɔn ɲɔgɔndan in ɲɛ. Je suis désolé caman bɛ yen minnu ma se ka qualifier mun b'an bolo an b'an jija n'olu n'an sɔnna n'olu yɛrɛ sɔnna an bɛ se ka ko dɔ kɛ. Ka kɔn Libéria Watanga FC ni Stade Malien de Bamako ka ɲɔgɔndan ɲɛ sini sibiri Bamako yan AS Real de Bamako bɛ Cameroun Coton Sport de Garoua bisimila Ligue Tour préliminaire hukumu kɔnɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele kala seli don. Ayiwa an balimaw ni ne kun y'an ka kibaru ye minnu tun b'an bolo bi k'a lase aw ma an bɛ foli lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma awa kibaru ninnu a baara bɛɛ lajɛlen farali ɲɔgɔn kan o kɛra chaque cɛru fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Keyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision fɛ nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ.
Solliciter un concert de Dieu pour avoir la main de Dieu. Le parasite paraissait pas sa question, Dieu suffira pour la main de Dieu. Wajulu ke yoro la fura fere, Azizou Dayanu Masanaga Yensere.